Ni vidéo na ebna don assainissement sexuel walma impuissance sexuelle ni caman b'a dɔn la bamanankan na n'a bɛ wuli kulusi jalala gosi fɔlɔfɔlɔ la an kun b'a ye mɔgɔkɔrɔbaw de la kosɛbɛ minnu si bɛ taa san 40 walima ka yɛlɛ o sanfɛ nka sisan nɔ a ka ca hali denmisɛnninw fana fɛ yen nɔ walasa k'e kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ i b'a fɔ n y'a layiru ta e ye cogo min na kalo o kalo sibiri fɔlɔ ni spécialiste dɔ an bɛ jan ka baro kɛ kɛnɛya kan bi an sera an ka docteur ba dɔ ma n'o ye docteur Mumun Zejara min ka baara ɲɛsinnen don sugunɛbanaw kɛlɛli ma e ka to video lajɛ la walasa i ka nin kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ walasa i ka dɔn docteur Mumun yɛrɛ ye mɔgɔ min ye an bɛna ɲininka a b'a yɛrɛ fɔ an ye o kɔfɛ e bɛna dɔn kulusidala gosi mun de bɛna n'a ye a bɛ sɔrɔ cogo di ani tamasiyɛn minnu b'a la a bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye an b'a fɛ i ka ɲɛfɔ an ɲɛna minnu ɲɛ b'an na nin wagati na jɔn de ye docteur Mumun Jara yɛrɛ ye. D'accord. Ok, donc n bɛ an lamɛnnikɛlaw bɛɛ fo ale ni e yɛrɛ Ture n b'i fana fo parce que i bɛ ka nin émission min kɛ an y'a ye a bɛ ka daminɛ cogo min na donc au début an y'a ye est-ce que i bɛna se ka tenu ɲɛ b'a la bɛ ni ka san bɔ sisan ɲɛ b'a la halisa alhamdulillah dɔ de bɛ ka fara kan donc halisa ala k'i dɛmɛ ala k'o tɔ ɲɛnabɔ donc ne tɔgɔ ye Mumun Zejara n bɛ baara kɛ CHU Gabriel Ture la n'o ye dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye Mali la yan n bɛ fɔ ko Gabriel Ture n bɛ baara kɛ service la min bɛ fɔ ko urologie urologie o bɛ tali kɛ mun na o bɛ tali kɛ cɛ ni muso olu ka sugunɛko problème ani cɛ dɔrɔn ka cɛyako problème urologie bɛ tali kɛ olu de la. docteur Mumun o diyara n ye kosɛbɛ an y'a dɔn i ye mɔgɔ min ye minnu fana bɛ k'a lajɛ u y'a dɔn fana i ye mɔgɔ min ye i ka spécialité ye min ye nka an bɛ fɛ k'a dɔn komi an y'a jateminɛ wagati laban in na fɔlɔfɔlɔ la an tun bɛ kulusijala gosi ye mɔgɔkɔrɔbaw de la kosɛbɛ nka nin wagati in na fana an bɛ k'a ye denmisɛnninw fana na an bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ kulusijala gosi in yɛrɛ mun de don. Ok, donc Ture n y'a f'i ye cogo min na an bɛna kuma masala sujet min kan bi sujet do min ɲɛ ka misɛn dɔɔni donc san'an ka don a kuma wɛrɛ cɛla k'a fɔ n bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ parce que a bɛ fɔ sujet min ma ko sujet tabou c'est à dire an bɛna sujet min aborder bi a bɛ cɛ ni musoya de concerné donc i dun tɛ se k'a fɔ tant que i ma maga dɔw ka sensibilité la i bɛna dɔw ka RT alors que an bɛna sujet min aborder bi c'est pour que an bɛ se ka kunnafoli ɲuman di an lamɛnnikɛlaw ma u bɛ se k'a faamuya cogo min na u bɛ se ka bɔ kunfana cogo min na sans que an ka mɔgɔw ka conscience ou mɔgɔw ka conviction religieuse heurtée donc o la an b'an bolo fila bila n kɔ ka hakɛto ɲini kɛ an lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ n'an ye kuma fɔ kuma min ma bɛn u ma u bɛ yafa k'an fɛ an bolo fila b'an kɔ a bɛ fɔ ma ko impuissance sexuelle donc o tun ye kuma ye fɔlɔ la mais bibi in na an b'a fɔ n ko dysfonctionnement érectile a tɛ fɔ tuguni ko impuissance sexuelle a bɛ fɔ sisan ko dysfonctionnement érectile maintenant o yɛrɛ o ye mun ye dysfonctionnement érectile o ye ka c'est à dire degun don ou bien ka kɛɲɛkɛ yɛrɛ kɛ c'est à dire ka soit i ka degun sɔrɔ cɛnimusoya la ou bien i ka kɛɲɛ yɛrɛ ka cɛnimusoya kɛ donc an b'o de wele sisan ko dysfonctionnement érectile. An minnu tulo b'an na sisan nɔ a y'a faamuya k'a fɔ dysfonctionnement érectile n'o ye bamanankan na kulusijala gosi ye ni fɔlɔfɔlɔ la mɔgɔ caman b'a dɔn impuissance sexuelle la bana min don a y'o dɔn docteur Mumun an bɛ ɲininkali kɛ halisa i ye min fɔ a diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan a ye kunnafoniya caman d'a ma an minnu t'a dɔn ani mɔgɔ wɛrɛ minnu b'an cɛla n'u tulo t'a la ni minnu fana bɛna video lajɛ kɔfɛ walasa u bɛ se ka dɔn bana sugu min don an b'a fɛ k'a dɔn bana in yɛrɛ tamasiyɛn jumɛnw de b'a la ni a ye cɛ sɔrɔ. D'accord Ture n y'a fɛ cogo min na dysfonctionnement érectile a tamasiyɛn ale yɛrɛ b'a yɛrɛ yira o d'accord c'est à dire tamasiyɛn yɛrɛ ye jumɛn ye soit i b'a sɔrɔ i b'a ye fɔlɔ i bɛ degun sɔrɔ i ka
cɛnimusoya ta fan fɛ i b'a ye fɔlɔ d'abord a bɛ daminɛ min ye i b'a ye i bɛ degun sɔrɔ degun bɛ na cogo min na soit i bɛ se ka kɛ bi i tɛ se ka kɛ sini donc a bɛ to k'i sɔsɔ dɔɔni o ye degun fɔlɔ ye maintenant a bɛna taa t'o la fo ka na kɛ e yɛrɛ bɛ fɛ cɛya ka kɛ cogo min na ou bien e tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ i yɛrɛ bɛna ye tiɲɛ na caman bɔr'o la donc i ka performance o bɛ commencer ka jigin kosɛbɛ donc o y'a taamasiyɛn fɔlɔ ye d'accord fo a bɛ na taa se min na sisan e yɛrɛ tɛna se ka fɛn kɛ donc o yɛrɛ y'a taamasiyɛn juba yɛrɛ sa i bɛ dɛsɛ pewu. Ok, d'accord. Maintenant walasa ka dɔn cɛya fanga bɛ dɔgɔya i y'a laɲini min o tɛ sɔrɔ dilan sanfɛ nka ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ mun de fɛ sɔrɔ cogo jumɛn de b'a la n'a bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ komi an b'a ye sa a bɛ denmisɛnninw na a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw la mun de bɛ na ni ninnu ye. Dysfonctionnement érectile donc a bajuba n'i y'a ta kɛmɛ na i bɛ taa sɔrɔ 80 fo ka taa se 85 la o ye problème psychologique ye o ye kunkolola problème ye hakili la o ye hakilina degun ye i bɛ taa sɔrɔ degun bɛ hakili la degun bɛ taa kɛ jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ soit baara pression cayara i kan soit i bɛ taa sɔrɔ i ni i compagnie cɛ degun bɛ yen soit i bɛ taa sɔrɔ minnu ye warilabarikila i bɛ taa sɔrɔ wari cɛ n'u bolo généralement i bɛ taa sɔrɔ toujours il y a un support psychologique dans 80 à 85% des cas. 85%. Mais au bɔlen kɔ a la cause wɛrɛw b'a la cause wɛrɛw b'a la donc o cause wɛrɛw dɔ ye jumɛn ye maintenant n bɛ tɛnkuli kɛ mɔgɔw la n m'a fɔ n ko waati bɛɛ c'est-à-dire diabète bana bɛ minnu na a b'olu sɔrɔ ka caya dusukunna bana bɛ minnu na a b'olu sɔrɔ o den bɛ parce que u bɛ fura minnu ta pour que ka se ka o problème dusukun problème ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ fana o fura a bɛ degun don cɛnimusoya ta fanfɛla la comme a bɛ kɛ se ka kɛ adamadenw yɛrɛ ka kɛwalew i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka accidentats ka ca donc alors que accidentat in filɛ sisan il y a un revers c'est-à-dire i bɛ taa sɔrɔ waati dɔ la a b'i dɛmɛ kosɛbɛ mais il y a toujours un revers c'est-à-dire kɔfɛ a bɛna tila ka degun wɛrɛ caman s'i ma. Okay. Donc alcool b'o la cigarette b'o la olu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ se ka mɔgɔ degun ta fan fɛ alors que an yɛrɛ ka mode de vie c'est-à-dire mode de vie ye jumɛn a bɛ fɔ ni min ma ko sédentarité c'est-à-dire minnu yɛrɛ tɛ farisogo ɲɛnajɛ ko fosi kɛ waati bɛɛ o sigilen don waati bɛɛ la o tɛ farikolo ɲɛnajɛ fan si kɛ a b'olu fana sɔrɔ ka caya donc o de y'a kɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye u ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ waati ni waati. I y'a faamuya? Ok. Voilà. O b'a yira farikolo ɲɛnajɛ nafa ka bon a la kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ok. N lamɛnbaga minnu tulo b'an na a ka dɔn k'a fɔ a dɔnnen kɔfɛ kulujala gosi ye min ye taamasiyɛn minnu b'a la sɔrɔ cogo min b'a la i ka dɔn fana kɔlɔlɔw fana bɛ a la an bɛna docteur ɲininka a bɛ n'olu ɲɛfɔ an ye nka sɔnni cɛ n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ kan ka video lajɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonner n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni ye video kura kɛ wagati o wagati ani ni docteur baw ye ɲɔgɔn kunbɛn wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ. Docteur Moumoun, an bɛ ɲininkali kɛ halisa ni mɔgɔ min ye nin jateminɛ a la a ma sɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la a tora a yɛrɛ ma ten a ma ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ si ye walima a y'a kɛ furaw tali kan i b'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se k'a tigilamɔgɔ sɔrɔ. D'accord kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ nin na ni nin y'i sɔrɔ a kɔlɔlɔ ka ca a kɔlɔlɔ ye min ye fɔlɔ a bɛ se ka degun don i ka foyer yɛrɛ la. A bɛ se ka degun don i ka du kɔnɔna na parce que problème bɛ yen donc i ma wuli k'a ɲɛɲini donc a bɛ se k'o degun se alors degun wɛrɛ min ye n'i y'i yɛrɛ kɛ furatɔ kan ten fana olu fana bɛ se ka na ni degun caman ye i y'a faamuya parce que fura ninnu bɛɛ bɛ yen a dose dɔnnen don mɔgɔ min bɛ se k'a ta parce que n'i nana i bɛ lajɛ fɔlɔ de k'a dɔn est ce que e yɛrɛ physiquement est ce que fura jumɛn i mako bɛ fura jumɛn na n'o donna o fura donc ni e y'i yɛrɛ kɛ fura ta kan ten a complication ka ca fo bɛ se ka taa ni yɛrɛ toli a ko la n'o ye complication yɛrɛ bɛɛ la gɛlɛmanba ye kɔlɔlɔ min b'a la kɔlɔlɔ ka ca kojugu. I n'a fɔ i bɔra ka kɔlɔlɔ fɔ cogo min na a bɛ se ka juguya fo ka se fatuli yɛrɛ ma ni mɔgɔ caman tɛ o dɔn a la ka d'a ka caman bolo i bɛ fura ta i kunfɛ ten tɔn dɔrɔn donc i b'a fɔra ka i y'a fɔ cogo min na
ni mɔgɔ ye fura ta tago juguya la ka fura ta ka sɔrɔ docteur ka sɛbɛnni tɛ o b'a yira k'a fɔ a dɔw bɛ se ka se hali dusukun yɛrɛ ma fo ka na ni saya yɛrɛ ye o la an bɛ se ka mun de kɛ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ se ka mun de kɛ walasa kulujala gosi tɛ minnu na n'u bɛ se ka min kɛ walasa kulujala gosi kana n'u sɔrɔ walima hali n'a sɔrɔ a bɛ minnu fana na u bɛ se ka mun de kɛ walasa nɔgɔya da ka se ka don a la cogo min na. N bɛ se ka min fɔ kurusi jalala bana bɛ minnu na u bɛ se ka sira minnu taama lahala ye jumɛn ye u k'a dɔn k'a fɔ ko bana don bana min bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ i y'a faamuya parce que an yɛrɛ ka gafew kɔnɔna na an ka dɔgɔtɔrɔya kɔnɔna na an b'a fɔ ko pan don pan min bɛ se ka cɛ bɛɛ sɔrɔ i y'a faamuya donc ni pan nin sɔrɔ ni a degun y'i sɔrɔ kana a kɛ ko ye ko c'est-à-dire kana ko dramatiser k'a juguya ka taa se fo yɔrɔ dɔ la donc o yɛrɛ de kɔlɔlɔ ka jugu kojugu minnu b'u ja wuli n'a ye k'u yɛrɛ la parce que ja wuli n'a ye kojugu k'i yɛrɛ la stressé o kɔlɔlɔ ka jugu kojugu parce que déjà le toi i bɛ kunkolo la charge i b'o caya kojugu donc support psychologique bɛ caya kojugu donc o de b'a kɛ an b'a fɔ ni a ye minnu sɔrɔ d'abord u kana a kɛ ko ye kojuguba ye u kana stressé kojugu maintenant n'a y'i sɔrɔ i bɛna dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw b'i lajɛ k'a f'i ye min don i ni min ka kan o bɛ fɔ i ye d'accord mais nin yɔrɔnin na n bɛ apaisanter yɔrɔ dɔ kan o ye jeunesse yɛrɛ ta fanfɛla ye parce que i y'a fɔ cogo min na émission daminɛ na bana tun don bana min tun tɛ ye denmisɛnnin kunda ka caya mais bi bi in na an b'a ye jeunes sɔrɔ a la kosɛbɛ donc o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye qualité de vie de détérioré o ye minfɛnjuguw ye minfɛnjuguw sigarati b'o la gulɔ b'o la maintenant dumuni jugu c'est à dire dumuni kɛcogo tɛ woloma kosɛbɛ donc n y'a fɔ cogo min na farisogola ɲɛnajɛ c'est à dire sport o tɛ kɛla tuguni kosɛbɛ donc n bɛ welewele da kɛ bɛɛ ye sisan c'est à dire an k'an farikolo ɲɛnajɛ caya an k'an ka duntaw woloma an k'an qualité de vie améliorer n'i y'olu matarafa a ka ca la i b'i ka diɲɛlabɔ kɛ i ni nin tɛ ɲɔgɔn ye dɛ mɔgɔw bɛ yen u b'u ka diɲɛlabɔ kɛ ka ban ni nin banaw ye si tɛ ɲɔgɔn ye Touré d'accord donc o de la kɛ n b'a fɔ mɔgɔ kana n'a ye minnu minɛ u kana dramatiser u kana lajɛli kɛ bi bi in na dɔgɔtɔrɔya santé warala ka se niveau la n bɛ se k'a fɔ cɛ ni musoya bana foyi tɛ min tɛ se ka taa min tɛ se ka furakɛ min tɛ se ka furakɛ o tɛ yen a furakɛliw ka tile ka ca fo ka taa fɔ ka ca o b'a yira k'a fɔ docteur bɔra ka min fɔ sisan nɔ cɛ ni musoya bana a mana k'i la cogo o cogo e kana jɔrɔ e kana to so i ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen don a ma i b'a fɔ docteur Jara bɛ mɔgɔ sugu minnu ye minnu ka baara ɲɛsinnen don ni banaw furakɛli ma e kana sigi so i ka taga a y'a yira k'a fɔ sisan nɔ cɛ ni musoya bana a kɛra cogo o cogo la furakɛli cogo o bɛ sɔrɔ a la o la i kana i kɛ furata kan i k'i yɛrɛ ma ten tɔ wuli ka na dɔgɔtɔrɔso la walasa i ka se ka furakɛ docteur Jara halisa an b'i ka kuma tɔ lamɛn. d'accord donc n bɛ k'o de fɔ donc furakɛli kɔni a mana compliqué cogo o cogo bi kɔni alhamdulilayi dɔgɔtɔrɔya warala ka se a bɛɛ bɛ se ka furakɛ furakɛliw bɛ taa furakisɛw la a bɛ taa pikiriw la a bɛ taa fo opération na nka bi bi in na alhamdulilayi dysfonctionnement érectile a ka gɛlɛn k'a ma se ka taa en charge donc an b'o fɔ an lamɛnnikɛlaw ye u k'u hakili sigi ni degun min sɔrɔ o kana an fɛ yen an b'o lajɛ ou bien u ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ka surun a la min bɛ se k'a ɲɛnabɔ donc o ka fisa u ka fura tɔ yɛrɛ ma ye o ka fisa u ka taa minfɛnjuguw ta parce que surtout sisan boisson dɔw bɛ yen u b'a feere u ka taa minfɛnjuguw san k'u min k'a sɔrɔ u m'a ko ɲɛɲini est ce que e bɛ se ka nin supporter est ce que e se ka supporter e t'o dɔn i y'a faamuya ɔ e b'a la ko e bɛ ka nin ko ɲɛɲini n'a fɔra ko e yɛrɛ sen t'a si la tuguni walima juguya bɛ tuguni o kuma ka jugu voilà d'accord diyara an ye kosɛbɛ ɲininkali ladilikan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ an lamɛnbagaw ye docteur Jara walasa an bɛ se ka taa ni min ye so walasa an bɛ se ka kunnafoniya ɲuman min sɔrɔ an ye kunnafoniya ɲuman min sɔrɔ i fan fɛ a diyara an ye kosɛbɛ
an bɛ ɲini fɛ halisa ni ladilikan wɛrɛ b'i bolo k'a fɔ an lamɛnbagaw ye n'i bɛ se k'o fɔ an ye walasa ka hakili ɲuman d'a ma halisa. Ladilikan laban bɛ ne bolo ka ɲɛsin an lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma c'est que u k'a dɔn k'a fɔ kurusijalalabana c'est pas une fatalité. C'est pas une fatalité. Donc n'a y'i sɔrɔ wuli ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la an b'a ɲɛɲini ka fura d'i ma fura min bɛnnen don e ma o ka fisa e k'i sigi ka so ka fura ta fura min bɛ se ka degun wɛrɛ s'i ma. Donc n bɛ sinsin min kan an bɛ an ka duntaw an k'an ka duntaw cogo dɔn. An bɛ dun minnu kɛ hali dumuni minnu bɛ tobi so kɔnɔ an bɛ mun dun an k'o améliorer kosɛbɛ. An bɛ fɛn minnu min an k'olu mintaw an k'u woloma. I y'a faamuya a bɛ f'o ma ko sédentarité ka sigi yɔrɔ kelen e tɛ fosi kɛ an k'olu fana diminuer i ka wuli ka farisogola ɲɛnajɛ baara kɛ k'i yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na o ka fisa. O diyara an ye kosɛbɛ ka d'a kan bana min don kulusijalagosi in a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw sɔrɔ i b'a fɔ a bɛ denmisɛnninw fana sɔrɔ an bɛ tile min na sisan docteur bɔra ka minnu fɔ an ye sisan ne y'i hakili t'o la a b'a to e b'i ka furu kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya foyi bɛ e sɔrɔ i ka furu kɔnɔna na i ni muso aw b'a ka diɲɛlatigɛ kɛ ka ban ka sɔrɔ dimi ma na kɛlɛ ma na i ka du bɛ ja i b'i ka diɲɛlatigɛ fana kɛ ka sɔrɔ i ma gɛlɛya foyi sɔrɔ i bɛ den ɲɛnamaw fana sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye i k'an bɛn o la.